Anga wale nyumando vulibe ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ n'a kɛmɛ ka ɲɛmada ni kuma in na ka ɲɛsin a ka jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ yen ko ni y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Mali jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛkɔrɔba do jɛdumanba do maa minnu bɛ kuranko ɲɛnabɔli cakɛda baw kunna Algérie jamana kɔnɔ a n'a gazi ko olu bɛ taamana Mali jamana kɔnɔ EDMSA kuranko ɲɛnabɔli cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ a ma ɲɛmaw k'a lajɛ ale bɛ Algérie jamana ni Mali jamana n'a ma ɲa k'a fɔ cakɛ ɲɔgɔnyaw ni balimayaw bɛ ani ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛw minnu bɛ se ka sigi sen kan ka se ka kuranko yɛrɛ fɛnɛ nɔgɔya jamana law ni ɲɔgɔn cɛ taama kun ye o ye. Kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛjɛkulu min bɛ wele ko ONG Horizon Vert a kɛmɛ ka jɔ furanjɛ kelen da k'o kɛ dɛmɛ ɲɛ ka ɲɛsin maaw ma dali masa ye maa minnu ngɛrɛzɛgɛ don bana min ni u k'a ma ko balandine bana don min bɛ dawolo ɲimi ka taa nuyanfa fɛ maa 50 ɲɔgɔn na olu bɛ furakɛ fu falaki jɔ furanjɛ kelen in kɔnɔ min musaka bɛ di jɔ sɛfa wari miliyɔn 6 ani dalasi 100 bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ u k'a ma ko commissariat à la sécurité alimentaire jɛkulu do min ka baara ɲɛsinnen don baloko yɛrɛ sabatili ma an ka jamana kɔnɔ u y'a lajɛ ka sigi dɔ kɛ ka sabu kɛ kunnafoniw n'an bɛ a jira k'a fɔ ɲinan zaa kɔnɔ samiya yɛrɛ n'a kɛcogo kadara kɔnɔ fan bɛɛ fan na Mali jamana kɔnɔ a yɔrɔ dɔw kunnafoniw man di baloko ta fan fɛ o de kosɔn u y'a lajɛ ka hakili jagabɔ kɛnɛ sigi sen kan fɛɛrɛw minnu bɛ se ka sigi sen kan ni ka balo dɛsɛ kunbɛn jamana fa dɔw fɛ walasa kɔngɔ kana dangɔli sago jatiw ye a jira k'a fɔ jamanadenw ni ye u sigi kɛmɛ sara la mugan ɲɔgɔn na bɛ yen u ko waati min ma ko période de soudure o tɛ dɔwɛrɛ ye aya kuma min na ni kura ban bɛ kɔrɔlen sen dɛ o waati ni ka gɛlɛn kosɛbɛ ko maa bɛ maa na kɛmɛ sara la mugan ɲɔgɔn na k'olu bɛ sɔn ka degun sɔrɔ baloko ta fa bɛ kuma na a ka kan wuli ka jɔ ka kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka waati ɲɛsigi o de kosɔn jateminɛ minnu ni olu kɛra u k'a ma ko cadre harmonisé d'analyse et d'identification des populations ka jateminɛ kɛ mɔɔw ka balokow cogoyaw la u y'a lajɛ ka lajɛ dɔ sigi sen kan dunanjigiso la Mali faaba la min bɛ wele ko hôtel Masale an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a ɲɛmaya kunbɛn maa min bolo o ye commissariat à la sécurité alimentaire a ɲɛma ni o ye Umar Ibrahim Touré ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye programme alimentaire mondial diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ sumanko ma o lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ Sylvia Caroso ka taa se système d'alerte précoce o ye jɛkulu ye min fɛnɛ ka baara ɲɛsinnen don jateminɛ ma baloko ta fan fɛ ni a ma ɲa k'a bɛ kɛ cogoya dɔ la u ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw bɔ a kalama o ma ɲɛma min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Mani Kulubali ye olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ ka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jateminɛw kɛlen kɔfɛ k'a ye k'a fɔ baloko a bɛ sɔn ka gɛlɛya an ka jamana fa dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali yɛrɛ jamana tɛ samiya yɛrɛ n'a taabolo yɛrɛ kadara kɔnɔ a y'a min ɲɛ cɛncɛn ka na jamanaw ye u ko jɛkulu min ma ko comité inter-état permanent de lutte contre la sécheresse au Sahel SILSA o kɔnɔ in yɛrɛ de samiya yɛrɛ de kɛcogo kɔni ma kɛ sababa ye o kuma na a y'a ka lajɛ fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan min bɛ se ka to balo bɛ se ka sɔrɔ ni ka se ni a ye yɔrɔw la yɔrɔw minnu samiyaw ma ɲɛ haminanko ye o de ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ min ye Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna ye cercle 49 ɲɔgɔn na ka taa se Bamakɔ marabolo sigida ɲɛmayaso komini 6 ma a y'a olu kɔni sɛgɛsɛgɛlen a y'a baloko ma kɛ o n'a ɲɔgɔnna koba ye ten a ka dɛmɛ ani wulikajɔ ka kɛ ka maaw sɛgɛrɛ ye min bɛ se ka to balo a bɛ nɔgɔya kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a y'a commissariat à la sécurité alimentaire ni a dɛmɛɲɔgɔnw ye u sinsin kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkuluw ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw de kan a y'a ka taa se jamana ɲɛmayaso yɛrɛ ka bolofaraw minnu ɲɛsin bɛ sɛgɛsɛgɛliw ma olu ye jaabiw minnu bɔ sinsin kɛra olu de kan ni ka sɔrɔ ka lajɛ ka fɛɛrɛ in sigi sen kan min bɛ se ka to Mali dugukolo fa bɛɛ lajɛlen balo bɛ se ka maaw labɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Moti mara la yɔrɔ bɛ yɔrɔ la ko samiya ma ɲɛ o yɔrɔ la Tɔnbɔkutu ani Gawo fa dɔw bɛ o cogo fɛnɛ na jateminɛ fɛnɛ kɛra baganw ka dumuniko ta fa fɛnɛ fɛ a y'a ka sabu kɛ ni samiya ma ɲɛ a laban a nɔ a bɛ taa ye baganw fɛnɛ na o kuma na fɛɛrɛw fɛnɛ kan ka sigi sen kan ka se ka baganw ka baloko fɛnɛ ka o ɲɛnabɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jateminɛw ye a jira k'a fɔ a y'a min ye samiya ye o ma ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ jamana fan bɛɛ fa la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɔrɛ yan fa ka taa se jamana cɛmancɛ yan fa mɔ
lakanabaliya min be o bɛ ka kɛ sababu ye maaw bɛ se ka u bolo yɛlɛma fɛn minnu na jago n'a nasiraw k'o bɛɛ lajɛlen don ngalama na ka sababu kɛ lakana ma se ka labɔli kɛ o kumana jatew ye a jira k'a fɔ maa miliyɔn saba ani kunkanbɛ ɲɔgɔn na olu kɔni ye maaw de ye minnu ni balo kɔni hali na a bɛ u bolo maa tɛ se k'a fɔ k'a kɛn bɛ k'u labɔ maa miliyɔn saba ani kunkanfɛn walikelen kɛmɛ kɛmɛ sarala mugan ɲɔgɔn na kɔni bɛ yen olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka jira jateminɛ gafew la k'a fɔ olu fana bɛ farati dangan na a y'a période de soudure kɔnɔ ni o ye kura banna kɔrɔlen ma se fɔlɔ waatiw ye o kumana min ye jamana ɲɛmaaw ye sa u ye a lajɛ dɛmɛ o kan ka kɛ ka ɲɛsin maaw de ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ni olu kɔni ka samiyaw ma ɲɛ o bi taa jɔ maa 600,000 ani dɔɔnin na ko fɔ dɛmɛ ka don olu mɔ teliyala walasa balo bɛ se ka u lasɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ bagan dumuni o tɔni 4,000 ɲɔgɔn na a y'a ko o fɛnɛ kan ka yɔrɔ dɔw fɛnɛ sɛgɛrɛ min bɛ se ka to maa minnu ni olu ye bagan maralaw ye olu yɔrɔw la u ka baganw bɛ se ka dumuni sɔrɔ da sera maa minnu fɛnɛ ka lahalaw ma an ka maa minnu kɛ kun bɛ k'u sigi yɔrɔw bila ka sababu kɛ jamana kɔrɔ yan b'a mankanw ye ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛ fɛ ni olu dɔw sigi bɛ bi ka na u sigi yɔrɔw la dɛmɛ minnu fɛnɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ma walasa kɔn o bɛ se ka kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ denmisɛnnin ka baloko dɛsɛ a y'a o fɛnɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ko in laɲini ye o de ye minisiri ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna commissariat à la sécurité alimentaire ɲɛmaa ye barisabu ka da kan a bɛ minisiriya jɔyɔrɔ de la cakɛda ɲɛmaaya la ni o ye Umar Ibrahim Ture ye a ye a jira k'a fɔ fɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni na sigi senga teliyala don nataw la walasa min ye ayiwa balo ye a bɛ se ka yɔrɔ kofɔlen ninnu lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2016 ni san 2017 kɔnɔ ka lajɛ ka balo ka fɛrɛw sigi senga min bɛ se ka to a bɛ se ka yɔrɔ kofɔlen ninnu labɔ a ko avril kalo nata fɛnɛ na min ye jɛkulu min ni a bɛ wele ko conseil national de sécurité aya o fɛnɛ bɛna sigi avril kalo nata ka jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kun de ye balo a bɛ se ka an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min baɲumankɛlakaw minnu ni olu bɛ partenaire technique et financier olu fana ye layidu ta k'a fɔ u seko ye fɛn fɛn ye u n'o kɛ Mali jamana ye baloko ta fan fɛ min bɛ se k'a to suma a bɛ se k'an ka jamana labɔ k'an kisi kɔngɔ ma. An y'a fɔ a ye bakuruba kunnafoniw na Algérie jamana ni Mali jamana jɛɲɔgɔnya kɔrɔba de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cakɛɲɔgɔnyaw fana bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o de kadara kɔnɔ min ye cakɛda min ni o bɛ Algérie jamana kɔnɔ n'a ɲɛsin bɛ kuranko ni gazi ko ma olu bɛ taamana an ka jamana kɔnɔ k'a lajɛ Mali a kuranko ɲɛnabɔli cakɛda EDMSA k'a lajɛ u bɛ se ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan balo min ye a ya kuranko ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min taama kun ye o ye o baaraw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ marisikalo tile 29 ka bɛn ni araba ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna EDMSA a ɲɛmayaso lajɛ kɛ so kɔnɔ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ni a ka jatala Mohamed Sidibe. Mali jamana ani Algérie jamana ka sanga ni a jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye u ka cakɛda minnu sigilen bɛ kuranko kan u kɛlen bɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yasa u ka jamanaw kuranko o koɲɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ka fura ɲini u la ka kɛ sababu ye ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw ma kuranko lahalayaw la. Algérie ka lajɛrɛ bɛ min ka bi o ye de ka lajɛ balimaya kɔnɔ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min na pour que courant nafa a bɛ se ka jiri Mali kɔnɔna la o baara in daminɛna a daminɛna depuis novembre kalo tile 3 ani novembre tile 4 an ka premier ministre an'olu ka premier ministre lajɛba dɔ kɛ Bamakɔ yan nɔ n'u b'a wele grande commission mixte o lajɛ kɔnɔna la Mali sɔrɔdafɛ sociétés ani Mali yiriwa sociétés ani énergie ni courant ni fɛn olu bɛɛ jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka baara kɛ ni lajɛ b'o kɔnɔna la k'o baara tɔ la sabatiya pour que courant ni fɛn ninnu an bɛ se ka jɛ k'a baara kɛ cogo fɛ ɲɔgɔn fɛ o de don. An b'a yira u la k'a fɔ ko o kadara kɔnɔ énergie du Mali ka bɔ Mali la ani Sonel Gazi ka bɔ Algérie a ɲɛmɔgɔw u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna min b'a yira k'a fɔ ko Algérie ani Mali kuranko bunakun kan k'u na jɛ ka fɛɛrɛ ɲini u ka gɛlɛyaw la ka tila ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ minnu bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin jamana nu kofɔlen filaw ma. Fɛn bɛ se ka se an ka jamana komi a yɛrɛ b'a ɲɛdɔn Algériens olu ka kuranko olu taara ɲɛfɛ ka tɛmɛ an kan dɔɔni o y'u ka dugu taabolo yɛrɛ gazi b'u bara fɛn caman b'u bara donc olu bɛ ka courant u ye courant bɔ ani fana u ye usine caman jɔ u ka dugu la min bɛ courant minɛ ni fɛnw bɛɛ dilanni kɛ donc ni lajɛrɛ min fana yira an fana ka u ka dɔnniya ani an ka dɔnniya an ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka kɛ dɔnniya kelen ye min bɛ se ka an ka jamana nafa min bɛ se k'olu fana ka jamana nafa kuranko sira la donc bi lajɛrɛ b'o fana kan u ka n'a lajɛ an ka hakiliw di ɲɔgɔn ma ka hakili jagabɔ kɛ
baara in bɛ se ka kɛ cogo di munna Mali courant ko bɛ se ka taa ɲɛ cogo di Algérie fana courant ko olu bɛ se ka taa ɲɛ fɛ cogo min an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na pour que an bolo di ɲɔgɔn ma minɛn minnu bɛ se ka kɛ an ka courant ko la n'a sɔrɔ u bɛ se k'an dɛmɛ o sira n'a sɔrɔ an fana bɛ se k'u dɛmɛ sira min fɛ an k'o jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ bi lajɛrɛ b'o de la kɔrɔ kun sera n bɛ se ka min fɔ nin ye koba ye nin ko in kan ka continuer Mali ni dugu caman cɛ parce que courant ko ye fɛn min ye bi maa si dugu si kɔnɔ maa si tɛ se k'a fɔ ne kelen de ye n jɔ ni n ka courant ko ye Algérie filɛ nin ye a fana dɛmɛnen don dugu wɛrɛw ye Mali fana filɛ nin ye Mali fana bɛ k'a lajɛ k'o lajɛ kɛ pour que an bɛ se k'an jɛ cogo min na ka courant ko ɲɛnabɔ ka dɔ bɔ ko caman na ni courant ko ba sigira jamana kɔnɔ la dugu o dugu la o bɛna ni yiriwa de ye o dugu la i y'a mɛn bi kunkɔfɛla bɛ kunkolo kɔfɛ ni tondeuse ye courant de bɛ yen i y'a ye bi an bɛ taa ɲɔ si machine na courant de bɛ yen donc n'o fɔ baara o baara bɛ se ka t'o sira kan k'o ɲɛnabɔ o ka ɲi dugudenw ma donc an ka baara ye o de ye ka courant di maaw ma courant min bɛ se k'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ ni tigɛli ma bɔ a la ni foyi ma bɔ a la baara in b'o fana kan bi an b'a yira u la k'a fɔ ko Mali jamana ale ka kuransoba n'o ye EDMSA ye a ɲɛmɔgɔyaso ka fɔ la olu ka nin wulikajɔ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa Mali jamana ka wakili don baarakɛminɛnw na kuranko lahalayaw la minnu bɛna kɛ sababu ye k'u wakili don minɛnw na minɛn minnu b'u dɛmɛ kosɛbɛ kuran diko ɲuman ani sɔngɔ nɔgɔ na wulikajɔ in dabɔra o de kama ka ɲɛsin jamana ma nin cakɛda fila tɔgɔ la Kɛnyɛrɛ ye dɛmɛni kɛ jɛkulu min bɛ wele ko ONG Horizon Vert olu kɛmɛ ka jɔfuranjɛ kelen da k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma dali masa ye minnu gɛrɛzigɛ kɛ bana ye bana min ni a bɛ dawolo yanfa ɲimi ka taa nu yanfa fɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maaw bɛ bange n'a ye de nka nin jɔfuranjɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don a furakɛli ma fu falaki a ŋaniya taara jɛkulu in de fɛ ni o ye ONG Horizon Vert ye maa 50 ɲɔgɔn na olu de gɛrɛzigɛ bɛna don a la fu falaki min musaka bɛ ti jɔ sɛfawari miliyɔn 6 ani dalasi 100,000 o baaraw n'u donna maakɔrɔw tɔgɔlaso la Maison des Aînés ka bɛn ni tarata marisikalo tile 28 ɲanga maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Tata Ture n'a ka jatala Mohamed Sidibe Banaw bɛ banaladenw bɛ bangina ye o suguyaw ka can kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la daci bana walima timinci bana ka fara sogo dafabaliya kan ani a baara kɛbaliya a togo la waleya fɛnɛ don min bɛ daci bana tigilamɔgɔw kɛ kɛrɛfɛmɔgɔw ye sabula kuma dɔw la mɔgɔw b'u kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o de kadara kɔnɔ cakɛda min n'a bɛ wele Horizon Vert ale ye furakɛli sigi sen kan min n'a bɛna kɛ fufalaki walasa ka daci bana tigilamɔgɔw dɛmɛ k'u ka opération kɛ ka sɔrɔ u ma musaka bɔ nin waleya in bɛna kɛ denmisɛnnilakaw ani musolakaw kan na minnu garizɛgɛ donna daci bana la walasa ka yɛlɛda kura d'u ma u ka ɲɛnamaya la an ka baara bɛna ɲɛsin den minnu bɛ wolo ni fɛn min bɛ wele bamanankan na fiɲɛ maninkan na u b'a fɔ ko fɛ o tɛ ni den minnu olu bangena an ka baara bɛna ɲɛsin o opéreli de ma ni dagolo cilen don an bɛ dagolo kala farikolo bɛ dilan cogoya min na wagati min na ni dagolo kan ka lasago ɲɔgɔn kan sababu dɔw bɛ kɛ o b'a to den dagolo tɛ lasago ɲɔgɔn kan donc o de la a bɛ fɔ ko bana tɛ an bɛ se ka bana tɔw ani bana tɔw tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ a tɛ se ka wele bana a bɛ wele fiɲɛ parce que fɛn fɛn kan ka dagolo dilan olu yɔrɔw bɛ yen mais u si tɛ yɔrɔ ɲuman na dagolo kan ka lasago ɲɔgɔn kan k'a kɛ i n'a fɔ fɛn korilen nin na i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ i bɛ taa sɔrɔ muscle yɔrɔ minnu kan ka dagolo dilan olu dɔw bɛ nun jukɔrɔlaw la o de b'a to maintenant u tɛ lasago ɲɔgɔn kan fiɲɛ de don i bɛ se ka kɛ maintenant sibolo fɛ fayanfan bayanfan tuma caman a bana bɛ se ka kɛ a bɛ pan mɔkɛ kunna a bɛ pan tulomasuma kunna donc tuma dɔ la dɔrɔn du dɔw kɔnɔ ni nin den bangena u b'a fɔ an hakili t'a la ko ni ɲɔgɔnna kɛra an fɛ yen mais tuma dɔ la farafinna an t'an ka somɔgɔw dɔn fo ka yɛlɛn ka se fo an mɔkɛ fɛnɛ mɔkɛ la donc o b'a to kow lasagonen t'an fɛ yen kosɛbɛ ka se k'a fɔ ko nin si bolo la a bɛ se ka sɔrɔ bangebaa minnu yera nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan u m'u ka nisɔndiya dogo u ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin ONG Horizon Vert ma ka da u ye dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin olu den banabagatɔw ma o kɔfɛ donbolodira denmisɛnnilakaw ma daci bana bɛ denmisɛnnilaka minnu na n'olu garizɛgɛ tilala ka don Horizon Vert ka opération na a ye den diya den min kama ala ka da ma deli ka ɲɔgɔn ye nka n y'a minɛ a nana sababu ɲuman diya n'o ye Dr Tarawele yeli ye den in n'a kun kasira a nɛn tun bɛna tulo de la an b'a ta de ka nɛn bila a nɔ la k'a nɛn ta k'a bila a nɔ la pour que ka sin d'a ma a se ka sin min a tun bɛ nɔnɔ de dilan k'a kɛ bibɔrɔni verre kɔnɔ k'a ta kulu la k'a k'a kan kɔnɔ
mais ala barkada mais même furumuso barkada denmuso in sigilen bien elle est née en 1994 elle a fait le bac en 2014 elle a eu son bac elle est partie à l'école de médecine à sigilen filɛ a bɛ tila ka na b'a ye ni ala sɔnna ma a taara n'a ye faransi 45 jours ma dɔrɔmɛ kelen bɔ ka tila ka n'a di yan k'a si opération 4 a y'o de kɛ ma dɔrɔmɛ kelen bɔ. Ni lajaraba in senfɛ an fa an'an karamɔgɔ Sherif Usman Madan Aidara ale denkɛ kun b'a kɛnɛ kan n'o ye Sherif Ahmad Tidiane Aidara ye ka fara Sumeilu Bube Mayiga kan n'ale ye secrétaire général ye faama dagayɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen y'u ka wale ɲuman dɔn yira nin kɛnɛ kan ka ɲɛsin Horizon Vert ma u ka nin waleya ɲuman in na. Bi wulada in na ka na fara ONG mɔgɔw kan an bɛ karamɔgɔ place la bi n'o ye Sherif Usman Madan Aidara a ko a ma kɛnɛ sɔrɔ mais a ka ŋaniya bɛ kɛnɛ kɔnɔna la an ka na a jɔyɔrɔ fa o la k'a ka nisɔndiya yira k'a ka foli fana yira sabu docteur n'o ye o ye Tarawele ye a sera a ma ka ONG présenter a la k'a yira o tɛ foyi kama fo n'a kɛra denmisɛnw ani banabaatɔw ka se ka u dɛmɛ o bɛ se ka kisi sɔrɔ cogo min o bɛ se ka bɔ tɔɔrɔw kɔnɔna la cogo min. Exemple minnu bɛ u bolo o taara ni a papier ye ka yira denmisɛn minnu ni u tun bɛ bana bolo mais ala sɔnna u sera ka lafiya sɔrɔ ni u ka sababu ye o taara ni o photo caman ye karamɔgɔ k'a ye o la karamɔgɔ ko ni kɛnɛ fɔli a ko a tɛna bɛn a ma sabu a kun kan ka na ka hakilila ɲuman yira sabu ale ye lasalikɛla min ye o ye silamɛya tɔgɔ ye. Mais k'a dɔn fɛnɛ ko silamɛya mago bɛ nin ni a ɲɔgɔnna ONG de la nin ka caya jamana kɔnɔna la mun sɔrɔ ka se ka jamanadenw bɔ tɔɔrɔ kɔnɔna la o la nin ye fɛnba de ye surtout o bɔra ka explication minnu fɛnɛ di mɔgɔ minnu bɛ état difficile la degun kɔnɔna la tɔɔrɔ kɔnɔna la ka se ka o dɛmɛ o la karamɔgɔ ko ale yɛrɛ ka ɲinifɛn ye o ye i n'a fɔ silamɛya ka ɲinifɛn ye o ye cogo min ko ka na ka encouragement kɛ docteur ye ani a ka ONG baarakɛlaw bɛɛ nin kɛnɛ kan yan. ONG Horizon Vert Amina ko ye ka maliden cɛ n'a muso dɛmɛ u ka kɛnɛya sabati ko ɲuman na. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ma Kolowari jamana kɔnɔ kudu Laurent Gbagbo jamana ɲɛma kɔrɔ min bɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri binna k'u ka Cour pénale internationale CPI a furumuso Simon Gbagbo fɛnɛ bɛ kiiri wɛrɛ binna kun fɛnɛ ka Kolowari jamana kɔnɔ kiiri min daminɛna kalo damadɔ kiiri jaabi laban tari bɔ k'i bi ka jira k'a fɔ Laurent Gbagbo furumuso Simon Gbagbo aya ko ani labilali ka kan jalaki minnu ɲɛsinnen kun do a mɔ k'a fɔ a ye hadamadenya fali jugu boloda crime contre l'humanité ka sabu kɛ kalata kɔfɛ mankanw ye ko a sen yera o la a n'a cɛ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ bin ka bɔ a kan kiiri ɲɛmaa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko dala ka jaabi laban bɔ ka bi u y'a yira k'a fɔ olu ka kiiri jalatigɛlen a kan laban de ye nin ye o kuma na sa n'a tɛ ko wɛrɛ kɔni na fanga bolo k'a ni bilali ka kan a ya kiiri ɲɛmaa juge Kouadio Bouaki ale de ye kɔrɔfɔ in dandige an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Laurent Gbagbo furumuso Simon Gbagbo kabini san 2015 ni a bɛɛ bolola sariya kun y'a jira k'a fɔ san 20 kaso ani o kungɛli ka kan nka min ye ma tile 60 ɲɔgɔn na kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni olu ma jɛ ni kiiri in jalatigɛ cogo ye o bɛ olu de bolo u k'a lajɛ ka kiiri sɛgɛrɛ kokura k'a fɔ ko an ma jɛ ni a ye u k'a ma ko pourvoi en cassation o tumana o tile 60 de bɛ olu bolo kunnafoniw ye a jira k'a fɔ procureur général ni o ye jamana yɛrɛ ɲɛmaya so wale kelen jamana ka maa bilalen kiiri bulon kɔnɔ aya o kɔni kun ye a jira yanni kiiri ɲɛmɔgɔw k'u ka jaabi laban bɔ ka bi ko Laurent Gbagbo furumuso Simon Gbagbo ko ani si kaso de ka kan ka sabu k'ale yɛrɛ kɔni ka jateminɛw ni a ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ a nɔ bɛ aya ko caman na kalata kɔfɛ mankanw na a furu kɛ Laurent Gbagbo kɛrɛfɛ nka jaabi laban kɔni kɛra min ye kiiri ɲɛmɔgɔw bolo o ye de k'a fɔ ani bilali ka kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ surasi 20 minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bolola ka sabu kɛ maramafɛn mara yɔrɔ min bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min wele ko Yimdi ko u taara bi yen nka ka maramafɛn mara yɔrɔ in dakari maa minnu ye a kɔlɔsibaw ye k'olu minɛ k'u siri k'u kɛ worobanya ye ni ka sɔrɔ ka taa ni maramafɛnw ye ni u laban bɛ ka minɛ ka sabu kɛ ko u kuma fɛ de ka maramafɛn ninnu de kɛ
ka taa maa dɔw de bɔ kaso la maa minnu minɛ mɛ k'a fɔ sigasigana ta mɛ ka ɲɛsin u ma ko u kuma fɛ k'a fɔ jaso général Gilbert Diendéré. Blaise Compaoré jamana ɲamakɔrɔ ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye régiment de sécurité présidentielle RSP o ɲɛma ani Djibril Bassolé ni o ye Blaise Compaoré ka ministre kɔrɔ ye ministre min ɲɛsinnen kun do jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw ma ko u kuma fɛ ka taa kasobo Dakari ka olu de labila walasa u bɛ se ka ŋaɲa minɛ maa 20 minnu minɛ mɛ a kunkɔrɔ u ka kiriw dayɛlɛla tarata don mars kalo tile 28 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a maa fanba bɛɛ lajɛlen ye jɛkulumaw ye Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle RSP o maakɔrɔw de don kunnafoniw ye a jira k'a fɔ janvier kalo tile 21 na tile 22 san 2016 u taara ka maramafɛn marayɔrɔ in da de kari yemdi ko u bɛ bɔ ni maramafɛnw ye maa minnu ye a kɔlɔsibaw ye k'olu siri ni ka kɛnɛ minɛ u kɔni minɛna dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ni sigasigana ta mɛ ka ɲɛsin olu ma k'a fɔ san 2015 septembre kalo la k'a fɔ jaso min ma sira sɔrɔ ko u dɔw fɛnɛ sen bi sɔn ka ye o la kelen kɔni dayɛlɛla tarata tɛmɛnen. Laginɛ Conakry jamana kɔnɔ Tumba Jakite Dadisa Kamara a ka lakanaba a dɛmɛba min ɲɛmugu ti a yɛrɛ la ni ka laban ka kɛnɛ minɛ ni kɔsada in na bɔtara kɛ a ka Senegal faaba la Dakar ni Dakarkaw kɛnɛ kɛnbɛ k'a bila ka taa faso kɔnɔ Laginɛ jamana kɔnɔ hali bi ale ni kiiri ɲɛmaw bɛɛ ɲɔgɔn na a ɲiningali ko wɛrɛ kɛra kasobo kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ sigasigana min ɲɛsin bɛ mɔ o ye k'a fɔ san 2009 septembre kalo tile 28 kuma min na fanga sinamatɔnw ye nisɔngoya kɛnɛ sigi senkan dɔ la ti kɛnɛba ka ko u t'a fɛ Musa Dadisi Kamara k'i kamɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini ka sabu kɛ o sikankunbɛ la k'a fɔ a bɛ sɔn ka kɛ a y'a ko mugu tira maa 150 minnu na ni ka bi muso dɔw ka ko ale nɔ bi sɔn ka ye ko in na hali n'a nɔ t'a la kɔni Musa Dadisi Kamara jɛɲɔgɔnkun don yala Musa Dadisi Kamara dɔnyɔrɔ bɛɛ la wa wali kelen Musa Dadisi Kamara de y'a bila la wa wali kelen ale yɛrɛ de ye ko in kɛ wa ko in kɔni sɛgɛsɛgɛli de bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen kɔni jɛya kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Abubakar Sediki Jakite ni u ka ma ko Tumba kiri ɲɛma 3 olu de taara kasobo la lasago bɛ yɔrɔ min ka fara a yɛrɛ ka lapasaba kan ni ka taa ɲininkaliw kɔni dugutugu a la a ka lapasaba ye a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ se ka fɛn min kɔni fɔ o ye de k'a fɔ ɲininkaliw minnu ni olu bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ de walasa ko in yɛrɛ a ɲɛ ka dɔn olu kɔni bɛ u ka maa fɛnɛ lapasa don nataw la a ko fɛn minnu kan ka kɛ sa a kɛn bɛ k'i bolo kɔni de ɲɛsin maa minnu mɔ ani kiri ɲɛma 3 ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la k'a fɔ olu bɛ sɔn ka ye ko dɔ kalamɔ don nataw la olu fɛnɛ bɛ sɔn ka wele ka ani olu ka kow ti ɲɔgɔn na sɛgɛsɛgɛli ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fan bɛɛ lajɛlen kan min bɛ se ka to ko in yɛrɛ a tiɲɛna nkalon a bɛ se ka dɔn Maître Paul Yomba Kuruma ale ye o kɔrɔfɔ di kunnafoni dilaw ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jalakiw minnu ɲɛsin b'a ma ni jɔ kɛra a la bɛɛ min ye Tumba Jakite ye a ka baaraw bɛ sɔn ka gwɛlɛya ka sabu kɛ u ko fɛn min ma ko faali bi muso ka maa lajaba ani ka maa ta ka taa lajaba ninnu ye jalakiw ye minnu bɛ a ka a bɛ taa jalaki ta ɲɔgɔn na ni o ko o bɛ maa labɔ kuma o kuma a dɔw la i ka kiri a bɛ sɔn ka gwɛlɛya i bolo bibi in kɔni na min ye Abubakar Tumba Jakite ye a ka ko kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛ. Nigériyakaw ka jamana ɲɛma ni o ye Muhammadu Buhari ye kunnafoniw lamɛn ni a ye k'a fɔ hali bi banakota fa a tɛ ka se ka baara kɛ i n'a fɔ a ka d'a ye cogo min barisabu ka da ka dɔw ye a jira k'a fɔ Muhammadu Buhari tile yɛrɛ kɔnɔ lɛrɛ kelen ka taa se lɛrɛ 4 ma jamana ɲɛmayaso kɔnɔ o y'a ka baara da ye ka sabu kɛ a yɛrɛ a fari a jon dɛ o kumana maa caman kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛ cogo min na tan Nigeriya jamana kɔnɔ k'o bɛ sɔn ka sina sumaya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yɛlɛmaw minnu kun kɛra a kɔ kalo 2 kɔnɔ kalo 2 min n'a y'o kɛ jamana kɔ kan Angleterre faaba la Londres furakɛlikɛ sen fɛ yɛlɛma dɔw kɛra sɔrɔ yiriwasiraw bina k'u kan a nako min ye nin ye ni baara tɛ ka se ka kɛ tile yɛrɛ mun bɛ bɛn fɔ lɛrɛ kelen ka taa se lɛrɛ 4 ɲɔgɔn na mɔ k'a bɛ sɔn ka kow sina sumaya wa kunnafoni wɛrɛw n'an bɛ ni a ye k'a fɔ avril kalo nata Muhammadu Buhari a bɛ sɔn ka segin ka taa Angleterre faaba la Londres ko kura furakɛli kɛ sen fɛ bana min kɔni bɛ la o de sen tɛ fɔ maaw ye. Diɲɛ selekɛnɛni tɔnba Nations Unies ka sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ɲamatununen kun do Congo Kinshasa jamana kɔnɔ u bilama yen bɛ nka ni tɛ u la
u kɔni bɛna ma jɛnu kɛra u fabaw ye maa ma se k'a dɔn nka kɔni bɛ buwati bɔ maa ninnu kɔni kun bɛ ka ɲini kabini marisi kalo tile 12 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Michael Sharp ani Zaida Catalan ninnu ye maaw de ye minnu ɲamatununa u n'an kun bɛ Kongo Kinshasa caman ye an b'a kɔnɔ ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sabu kɛ sɔmingɛmɛ k'a fɔ hadamadenya buruja walew caman bɛ ka kɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya nin yɔrɔ in na ni o ye camancɛ yan b'a ye maa min fɛnɛ kun bɛ kɔrɔfɔw bayɛlɛma u ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kuma ayiwa Lingala la ni o ye Betu Shintela ye o fɛnɛ tununa u nɔfɛ aya o fɛnɛ su fɛnɛ labanna ka ye maa min ni kɔrɔfɔ in kɔni mɛnna Kongo Kinshasa jamana ɲɛmaaw fɛ olu ye a jira k'a fɔ olu sigan bɛ mamurukilen jɛkulu dɔ de la min bɛ kɔnɔ in na ko na kɛ maa ninnu fabaw ye aya u ka chauffeur sabaw minnu fɛnɛ kun bɛ ka mobili boli ni u ye olu kɔni hali bi olu kɔni dayɔrɔ kɔni ma se ka dɔn nka maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲini nka nin yɔrɔ in min bɔlen filɛ nin ye don dɛmɛnenw na a kun yirala k'a fɔ Kongo Kinshasa surasiw aya kaza yi kɔnɔna na ko u kɛnɛ kɛ ka maaw sɛbɛkɔrɔ fa a yɔrɔ la Lambert min ye Joseph Kabila ka jamana ɲɛmaayaso Babu Sendiki ye u kun y'a jira k'a fɔ u ka surasiw nɔ tɛ nka kɔrɔfɔ nana caya labanna ka jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli bɛna dayɛlɛ ka ɲɛsin a ko ma n'o y'a sɔrɔla Kongo Kinshasa surasiw de nɔ don nka ninnu maa fila minnu vale ye nin ye olu fɛnɛ nanen kun don o sɛgɛsɛgɛli kelen de kadara kɔnɔ kelen ye Ameriki jamana den ye kelen ye Suède jamana den ye u kɔni bɛna ma yira ni ma sɔrɔ u la diɲɛ kɛra u fabaw ye ɲininkali tɔmi bɛɛ o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.